donc ami fana bi malo chama soro san kono mais e ga kuma na ya ko ka mo bi se malo doni ba mu kama ba saba auta on te ba saba sisan ami ka ɲininkali min kɛ mina kuma dinga chargé de commercialisation ma pour que an fana ka kan ka dɔn aw bɛ malo sugu jumɛn de kɔ komi malo suguya ka ca ɲininkali ka kan ka k'o la parce que n'a ma ɲɛ k'an bɛ kuma a fɔlɔ an ka kuma malo aw bɛ malo qualité jumɛn de fɛ ani suguya jumɛn parce que mali suguya ka ca donc o bɛ kɛ kuma sen dɔ ye donc n bɛna kuma di n ka baarakɛɲɔgɔn ma a ka se ka walawalali k'o la kosɛbɛ pour que aw yɛrɛ ka se k'o faamuya yanni an ka tɛmɛ ni kuma tɔ ye. Ok. Président i ni ce i n'a fɔ an balimaw y'a fɔ cogoya min na yanni an ne n'i ka PDG yɛrɛ ka ɲɔgɔn a yɛrɛ kɛra jarako ye o Emmanuel b'i ka so sinon i ka responsable n'a tun kumana an ye kunnafoni dɔw di ɲɔgɔn ma o de y'a to n yɛrɛ fɛnɛ sera ka danaya sɔrɔ ka gɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ n ka président ye ani tɔndenw ye an bɛ baara o baara kɛ an b'a kɛ jɛ de kɔnɔna na donc hali aw bɛ yan bi tɔnden bɛɛ b'a kalama donc an fana ye tɔn ye baara in a ɲɛdɔn b'an na ani mɔgɔ caman fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ président y'a fɔ taara kɛ min b'an bolo an bɛ an malo si caman fana kɛ mais n'an tun y'a dɔn aw mago bɛ malo suguya min na o b'an dɛmɛ kosɛbɛ k'a lajɛ baara ɲɔgɔnya an bɛ se k'a sigi sen min kan ka d'a kan an fana ye dɔnniya caman sɔrɔ bi baara ɲɔgɔnyaw la mɔgɔw bolo falen don an fana na kosɛbɛ nka mɔgɔ ma y'i yɛrɛ da n'an ye ɲɔgɔn nɛnɛ an bɛna ɲɔgɔn dɔn ni ala sɔnna ma. an ye faamuyali sɔrɔ malosiya ko la yanni an ka da dora an bɛ fɛ k'a dɔn a ko partenaires b'a bolo o kɔrɔ ko a ka malo tɛ bɔli kɛ ou bien an tɛ sɔrɔli kɛ a la a ko ko hectare 300 b'a bolo tiɲɛ tɛ wa a bɛ se ka malo hakɛya joli bɔ o kɔnɔ et puis malosiya jumɛn bɔ o kɔnɔ n'a bɛ se ka o fɔ an ye yanni an ka fɛta fɔ a fɛ. ɲininkali diyara n ye komi y'a fɔ a ɲɛna an ka tari ye 300 an ka sɛnɛ na tari kelen o kelen an bɛ se ka tɔni 6 ani tila sɔrɔ hectare kelen kɔnɔ n'i y'o tari 300 la i yɛrɛ hakili la hakɛ min bɛ sɔrɔ i yɛrɛ wuli maintenant min ye malosiko ye malo suguya min bɛ bɔ an fana bɛ sɛnɛ kɛ k'a lajɛ sugu cogoya la parce que malo bɛ malo la n'i y'a sɛnɛ a feere wagati mana se jama tɛ girin a kan ni jama ma girin fɛn fɛn kan a ka ca la i tɛn'i sagona sɔngɔ sɔrɔ la donc an ka malo sɛnɛta a bɛ dépend sugu demande la sugu cogoya parce que variété dɔw bɛ sisan an ka yɔrɔ yɛrɛ la min ka di mɔgɔw ye o ye kogoni ye donc Gambia o de ka di bɛɛ ye mais n'i taara dɔ wɛrɛ sɛnɛ min t'o ye feere wagati mana se i bɛ gɛlɛya sɔrɔ maintenant ni aw ka choix ye min ye an bɛ se ka sinsin o kan parce que ni bɛnkan sɔrɔla ka fɔ n'an ye nin hakɛ sɛnɛ aw bɛna ka n'a bɛɛ san o mana kɛ modèle fɛn fɛn ye an bɛ se ka don o da fɛ parce que n'an bɛnna kan a sɔngɔ b'a la fɛn fɛn ka kan ka kɛ n'o kɛra an bɛ don a da fɛ pour que an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ka se an ka membres ma. D'accord, président, il y a comment famille donc ça fait tard que mes savants de bolo donc en mago be ton basse mina auti se côté donc ay ko fana tar kelim bela abe ton woroni clare so ça veut dire que ton tar kelim tigi aka ferita bita dans fo joli nyogona frango de don flo pour que gestionnaire en bon calcul de gain et puis abe malo sugamza abe kogoni de gain kogoni be wele chogodi anti kogoni do ato abe wele chogodi Gambia là. Allez Gambia ni ma fo Gambia voilà. Donc ambe malusu mi fait we swarna ambe swarna inde fait aller de parce que ni aller le timini Gambia ka entado na to ko bon ambe aller de fait ko voilà na soro ambe se ka anga bara sinsi aller ka voilà. an bɛ se ka min fɔ o la baara bɛ se ka sinsin a kan parce que e y'a fɔ ko suwarina i bɛ taa sɔrɔ pour que i ka an ka dugu kɔnɔ
an bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka tɔndenw ye fɔlɔ parce que anw kelen tɛ se ka n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an bɛ kulu de ye o kelen ye filanan e ye suwarina min fɔ aw de bɛna n'a si ou bien an b'a si sɔrɔ cogo di parce que ni Gambia ka don an b'o si sɔrɔ an ka malo si feerelaw bolo mais e bɛ ka min fɔ nin ye fo aw ka fɛɛrɛ tigɛ anw bɛ se k'a si sɔrɔ cogo min na donc o ye gɛlɛya fɔlɔ ye mais n ye kuma fɔlɔ min fɔ fo an ka se an ka membre ma ka kunnafoni d'u ma ni jɛn kɛra n'a ye o tumana wale taalen ɲɛfɛ min ka kan ka kɛ an bɛ sɔrɔ ka jɛ k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna n bɛ kuma di n ka conseiller ma. Président i ye kuma min fɔ n hakili la an balimaw ye dɔ faamu a la nka hali bi e yɛrɛ b'an ka tɔn cogoya dɔn kunnafoni dafalen de ka d'u ye u ye si fɔ nka n'u tun ye hakɛ fana fɔ an ye u hakili bɛ se hakili b'a i b'a dɔn karisaw ka dugu n'o ye Yɔrɔjanbugu ye n'i taara ni kunnafoni dafabalen ye tuma bɛɛ an bɛ gɛlɛya sɔrɔ yala u tun bɛ se k'a fɔ an ɲɛna si in kɔfɛ u mago bɛ hakɛ min na an k'o dɔn o tuma an bɛ taa kunnafoni lase ka sɔrɔ ka na kɔmasegin k'u ye u b'an ka kunnafoni dafa. Ok, a faamuna ni siko do tɛ baasi ye hali min tɛ an y'an ko k'an mako bɛ tɔni 300 hali min t'o ye an b'o san an yɛrɛ ka client n y'a fɔ cogo min na an tɛ se ka o wasa donc o la siko si baden de b'an bolo an bɛ baara kɛ ni sɛnɛkɛla ye an bɛ si d'o ma mais sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que na an ye si d'a ma a lɔnniya bɛ a la k'a sɛnɛ wa est-ce que a sɛnɛkɛminɛnw n'a sɛnɛkɛfɛnw bɛɛ bɛ a bolo wa. Bon an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la an bɛ deli ka min sɛnɛ komi an ye Gambia ka ko fɔ an bɛ o sɛnɛ hakili la malow bɛɛ ye kelen ye mais a ka ɲi fana komi si kura don an ka mɔgɔw ka kalan tɛ ban don o don tulo bɛ taa kalanso bamananw b'a fɔ ten donc a ka ɲi aw bɛ na ni malosi kura min ye an k'a dɔn ale malosi a pipinière bɛ dilan tan a bɛ turu ni hakɛ la parce que malo dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a man kan ka kalo kelen dafa pipinière kɔnɔ peut-être ale bɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc n'an y'o kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ n'an y'o bilasiraliw bɛɛ sɔrɔ a ka ca la an ka laɲiniw bɛ sabati. Est-ce que a bɛ office moyen banni la. Office moyen banni an b'a dɔn. O ye an ka partenaire ye. O ye an ka cikɛ. N'a fɔra ko a ye contrat signé ni an ye an sababuya la agent b'o bolo o bɛna lɔnniya don a kunna a bɛ bɔ a ka tɔni 6 la ka taa tɔni 8 la. O ye kibaruya duman ye. Donc ni lɔnniya don ne kɔni fɛ o ɲuman b'an bolo. An ye kuma min fɔ a daminɛ na an bɛ taa commencer. Lɔnniya kɔfɛ ne bɛ fɛ k'a dɔn an mako bɛ mun na bilen. Dɔnniya kɔfɛ an ye siko fɔ ka dɔnniya ko fɔ an mako bɛ nɔgɔ fana na parce que malo tɛ taa nɔgɔ kɔ nɔgɔ fana a ka n'a waati la a ka kɛ ɲuman ye parce que nɔgɔ n'a don mɔn tɛmɛna e hakili bɛ min na a t'o sɔrɔ n'a ma kɛ ɲuman fana ye i hakili bɛ min na i t'o fana sɔrɔ donc fo ka hakili to o yɔrɔ la. Ne e ko an mako bɛ nɔgɔ la ne bɛ ɲininkali kɛ ka taa hakɛya sɛnɛkɛla kelen-kelen bɛɛ a ko k'a bɛ taa mɔgɔ 100 ni kɔ 100 ni kɔ bon n'a tun bɛ se ka a jate fɛrɛfɛrɛ siya k'a fɔ an k'a dɔn mɔgɔ kelen-kelen bɛɛ bɛ se ka engrais bɔrɔ joli ɲɔgɔn kɛ engrais bɔrɔ joli nɔ. Bon o yɔrɔ la sisan an tɛ jateli kɛ cikɛlaw la mais an bɛ jateli kɛ kɛnɛ de kan parce que tari kelen o tari kelen engrais bɔrɔ 6 de ka kan ka don a la finman bɔrɔ 2 ani jɛman bɔrɔ 4 donc an ka kɛnɛ ye an y'a fɔ tari 300 donc n'i y'o jate fara ɲɔgɔn kan engrais hakɛ min bɛ bɛn a ma o bɛ dɔn. Président o ye an bɛ bilasira cogo kɔrɔ min na nka ninnu bɛ ka fɛn min fɔ nin suwarana in ye ko kura ye an t'a dɔn yala u ye bilasiralikɛla mun fɔ yala u tun tɛ olu lajɛ ka kunnafoni jɔnjɔn d'an ma n'a sɔrɔ cogoya kɔrɔ in de don walima ni nin si kura in ye ni yɛlɛma cogo dɔ bɛ don a la a dɔ bɛ dɔ la an ka jateminɛw kana jɛli kɛ ka d'a ka si kura ko yɔrɔ in o de ye ne yɛrɛ fari fa dɔɔnin parce que n'an tora wɔɔrɔ in kan est ce que o b'a bɔ est ce que o t'a bɔ n'u tun bɛ se k'an dɛmɛ an k'o fa. non Bina Jara i hakili sigi ne balimakɛ olu tɛ problème ye ni suwarana sɛnɛ daminɛ hali ni
nga gestionnaire ye office moyen bani min fi n'olu ye aw kala hali bana caman be malo yɛrɛ la ale variété ati bana yɛrɛ foro kɔnɔ ati bana wa ji cayara cogo cogo ati fɛn hali ni ja kɛra ati fɛn k'a la wa fana dundala la ale ka di an ka client ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan an fana ye fɛn ɲinina de aw bɛ fɛn ɲini an fana bɛ fɛn ɲini b'a dɔn ni an n'aw jɛra ka nin baara in kɛ wariko tɛ k'aw negela ye bilen voilà donc président ye kuma min fɔ hakili an ye faamuya sɔrɔ a la n'a bɔra ko wariko tɛ k'a negela ye hakili o mana ɲɛfɔ an ka membre ɲɛna a caman bɛ se ka don a da fɛ donc bi sinsin n ka cakɛɲɔgɔn ka kuma kan o ye engrais ko ye komi an bɛ deli ka engrais baara si kɔrɔ min b'an bolo an bɛ engrais hakɛ min don o la an da ser'o de ma mais a ka ɲi fana komi nin si kura ye ani aw ko moyen ba ni mɔgɔ bɛ n'an bilasira donc n'a sɔrɔ o engrais Suwarna engrais ani an bɛ deli ka min kɛ a bɛɛ ye kelen ou bien n'a sɔrɔ dɔ bɛ fara a kan donc n'an y'o kunnafoni fana sɔrɔ aw na hakili to engrais nata la o yɔrɔ la. Ok donc an bɛ min mara kuma fɔ ni na fo sisan a kɔni hectare 300 b'a bolo ni an ko k'a ka malo d'an ma an bɛ min fɛ fo an ka semence di fo an ka engrais di a kɔni y'a fɔ a bɛ engrais min don hectare 1 kɔnɔ mais comme an ni partenaire wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna a lajɛ n'o hectare da o engrais hakɛ ka kan ka don o la hali bi a ko k'an mako bɛ formation na formation kɔni layidu taara an ye ko o bɛ di gansan mais an bɛna engrais ni semence minnu di an kun bɛ fɛ feerekɛyɔrɔ la an k'o tigɛ an ka sanniyɔrɔw la est ce que o bɛnnen don an ma wa. o ka wa ni an ye engrais hakɛ min di an ma ni an ye malo livrer sisan a b'o tigɛ an ka fɛn na fɛngɛ malo wari la bon o bɛɛ ye bɛnkanw ye o sisan hakili la ni an y'a fɔ cogo min na anw kelen tɛ se ka décision ta bɛnkanw de don coopérative de don f'an ka taa kuma ɲɛfɔ k'a fɔ sisan ni coopérative don a bɛ fɔ min ma ko caution solidaire juru ye bɛɛ cɛ ye donc ni bɛn sɔrɔla o la an n'an ka membre cɛ ne hakili la o man kan ka kɛ kɛlɛ ye mais cakɛɲɔgɔn fana bɛ yen a fana bɛ se ka hakilina fɔ pour que taa ni ka segin kana parce que n'a fɔra k'i ka taa mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ka juru récupérer a bɛ kɛ sababu ye k'aw fana degun donc o tɛ ko cɛ ɲi ye donc an b'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na aw kana degun anw fana kana degun an k'an ka wari sɔrɔ nɔgɔya la aw fana k'an ka malo sɔrɔ nɔgɔya la bɛɛ k'i ka nafa sɔrɔ a baara la hakili la laɲini y'o de ye n ka cakɛɲɔgɔn bɛ yan. ouais mais an bɛna min fɔ président ye Suwarna la engrais jɛman bɔrɛ 2 finman bɔrɛ 2 bɔrɛ 4 de bɛ k'ale la a tɛ bɔrɛ wɛrɛ sɔrɔ awɔ a tɛ wɔɔrɔ sɔrɔ voilà. malo sɛnɛna ka ban ne bɛ fɛ an ka da don min na sisan malo an b'a ta cogo di an b'a ta wagati jumɛn a fɛ ni an ye a bilasira ka malo ni sɛnɛ wagati jumɛn an ka malo bɛ se ka kɛ an bolo kan est ce que o magasin b'a bolo wa ka malo mara semaine damadamani walima kalo damadamani an ka se ka nɔ a ta après est ce que o bɔrɔ b'a bolo ka malo don a kɔnɔ wa wagati juma malo bɛ se ka sɔrɔ. président ne tun bila waati dɔ la ka taa ko bɛ taa jala minɛ n tun taara Kanabugu mɔgɔw de wele ka d'a kan n y'a mɛn k'olu delila ka baara kɛ maa ninnu Dana Mawudu ne y'olu ɲininka yɛrɛ n ko n'u ye siko ni kalanko ni fɛn fɔ yala u b'a k'a waati la wa u y'o bɛɛ danatigɛ n ye k'a fɔ u b'o kɛ o yɔrɔ ye hali ni m'o ɲininkali kɛ hakili la Dana Mawudu kana tila an na cogo dɔ la nka i b'i sinsin yɔrɔ min kan magasin ko in dɛ magasin belebele t'an bolo dɛ wa ninnu bɛ ka si kura min fɔ nin ye est-ce que an bɛna se ka na sago i n'a fɔ an bɛ tɔw kɛ cogoya min na ka d'a kan an tɛ nin dɔn kosɛbɛ dɛ an t'o yɔrɔ ɲɔnti ka taa magasin tigi Jalo ka yɔrɔ la magasin ba b'ale bolo wa ale ka magasin ka ɲi an b'u ɲininka n'o ko bɛ kɛ cogoya min na n'o tɛ n'an ye nin marali ta siɲɛ fɔlɔ in na
e ko atna ke ko doy oh o relation a caga ɲɔgɔn an ye ɲɔgɔn faamuya sisan a ye min fɔ magasin ko la tiɲɛ tiɲɛ na magasin ba t'an fɛ yen mais an ka yɔrɔ kɛrɛfɛla la Jalo bɛ yen nɔ magasin ba b'o bolo peut-être an bɛ se ka aw ni anw an bɛ se ka jɛ ka se Jalo ma ka kuma ɲɔgɔnya fana kɛ pour que malo bɛ se ka mara ale fɛ yen yanni aw ma kɛ ka s'an ma o bɛɛ bɛ kɛ bɛnkan kɔnɔ ani yɔrɔ dɔ fana b'a la siko komi aw ko aw bɛ na ni si ye yala san o san an bɛ si kura de san wa ou bien a bɛ kɛ cogo di parce que o fana f'an ka ɲininkali k'o la donc bɛɛ ye ɲininkaliw ye pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogo min bon malo fana suwarinan ye komi fɛn kura don an t'a dɔn a bɛ kalo hakɛ min kɛ ka sɔrɔ ka kan donc n'an y'o jate fana dɔn aw b'a ka malo sɔrɔ wagati min na Jalo ka magasin kɔnɔ an bɛ se ka kunnafoni d'u ma parce que waati b'a sɔrɔ an y'a bɛɛ kan o la fana a ye bɔrɔ ko kuma fɔ peut-être i bɛ taa sɔrɔ bɔrɔ ɲuman bɛ aw bolo an b'a fɔ sɛbɛnni bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ b'a ka sɛbɛnni kɛ minnu kan ɔ n'a sɔrɔ a kama ne a nana bɔrɔw nana anw b'a kan ka gosi ka don bɔrɔ kɔnɔ ka taa bila Jalo ka magasin na donc n'aw nana a b'a ka malo bɛɛ sɔrɔ yen a n'a ka bɔrɔw donc o bɛ kɛ ko nɔgɔma ye quoi mais magasin kɔni t'an bolo n y'a fɔ cogo min na f'an ka se magasin batigi ma o fana o yɔrɔ labɛn kɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye ala sago a sɔrɔ. Oh, président, basi tɛ a faamuyara mais Jalo aw ni Jalo de ye sigiɲɔgɔnma ye basi tɛ o ni kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ aw ni Jalo de bɛ kuma parce que ni malo ma se anw ka magasin na a ma kɛ anw ta ye fɔlɔ n'a bɛ taa Jalo fɛ aw ni Jalo de bɛ kuma ka bɛn o bɛɛ musaka bɛ y'a fɔlɔ bon bɔrɛ fana basi tɛ an yɛrɛ b'a bɔrɛw b'an bolo an yɛrɛ tɔgɔw b'a kan o tɛ basi ye o bɛɛ n'a y'o bɛɛ jatew kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ a bɛ bɔ malo sɔngɔ na ani magasin ko bon aw ni Jalo bɛ se ka baara in kɛ fɔlɔ komi n ka gestionnaire bi yan n'an jɛnna ni an ma tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu magasin ko kɔni aw de bɛna ɲɛ mɔgɔw ma magasin na sigida la n'o tɛ aw mago tɛ jɔ maa na magasin ko la fiyewu mais détail tɔ di n ka gestionnaire ma. président a y'o min fɔ ni ala sɔnna ma ni tɔnsigi nɔgɔyara ne yɛrɛ bɛ se ka taa o kunnafoni ɲini Jalo fɛ ka na fɔ ye o la n'o kɛra an bɛ sibiri ani muso kura wele ka fara an kan an ka hakili tagabɔ ko ka yan an ka se jama ma ka kunnafoni dafalen di. donc comme n ka directeur y'a fɔ cogo min na ni malo ma se an ka magasin na a ma k'an ta ye fɛn fɛn ye lajɛni ye k'a fara ɲɔgɔn kan k'a don bɔrɔ kɔnɔ k'a taga don k'a taga bɔ et puis k'a charger an b'o bila a bolo kan n'an bɛnn'o la ne fɛ an bɛ se ka taga ɲɛfɛ. bon sisan aw ka kuma na sisan n'an ye malo kanni ka don bɔrɔ kɔnɔ ka don magasin kɔnɔ ka tila ka bɔ Jalo ka magasin kɔnɔ ka charger ka taa se fo aw ka yɔrɔ aw b'a fɛ an k'o bɛɛ donni ta jatigɛ o donni ka girin dɔɔni dɛ siraw man ɲi transporteur ka wari ka ca foro na to a dogo sara la dɛ n'an k'o yɔrɔ lajɛ. président e ma fɛn min prix fɔ fɔlɔ k'a bɛ to a dogo sara la e ye jateminɛ e n'i ka ko chargé de commercialisation ye jateminɛ k'o kan wa. a y'an ma jateminɛ kan nka an b'a dɔn n'a fɔra ko an ka transporter o tɛ anw ka ko ɲɛdɔnlen t'o ye dɛ o de b'an siran ne kɔni fɛ n'aw tɛ kɛ baasi ye aw ma anw bɛ se k'a kan ka don bɔrɔ kɔnɔ ka taa bila Jalo fɛ maintenant ka bɔ Jalo ka yɔrɔ la ka se aw yɛrɛ ma ye ka kɛ aw ka baara ye hakililajiraw don. ok n'aw cakɛ ɲɔgɔn min an bɛna kuma d'a ma. comme n ka directeur ye prix ko fɔ a bɛɛ bɛ prix ko la fana ye tiɲɛ n'an nana da se prix ma ni an ka bɔ b'o la an n'o fɔ a ye donc yanni an ka se prix ma ne bɛ fɛ an ka kuma condition min a bɛ sara cogo di est ce que banque b'a bolo a bɛ baara kɛ n'a ye o est ce que a bɛ sɔn virement na ou bien fo warimugu de kana d'a ma. bon o yɔrɔ ye min ye sisan an kɔni fɛ komi ko daminɛ kɔni na a ka d'an ye warimugu kana d'a ma nana kɔfɛ sa an bɛ sɔrɔ ka don cikɛlaw ka banque la mais fɔlɔ la kɔni pour que an n'an ka membre an ka da ɲɔgɔn na
kai aga na no wara mu yi anga beta ka daga dima o yi follow yi maintenant ko fe tale nya sa ameta bangi ka ko ni anga ri na mais o fena farasi ka gongo yi anga war mu transporter o farasi baro jara i b'a fɔ i ka agent ye président ma nin fɔ gansan n'i y'a ye an ye nin fɔ an ye degun dɔw de sɔrɔ ka d'a kan nin waati laban ninnu na musaka bɛrɛ t'an bolo tɔn kɔnɔ yaasa ni an kan di nin ko ninnu na ka mɔgɔw sara yanni aw ka wari ka na o gɛlɛya kama an y'a ye an ni dɔw ka bɛnɲɔgɔnyaw la an ye gɛlɛya sɔrɔ ka d'a kan n'an y'an kan di waati min na an kan ka taa malo di sɔngɔ bɛ yɛlɛ sugu la o kuma makɔnɔni gɛlɛya kama dɔw b'u gɛn ka bɔ kɛrɛfɛ nka n'an ye jɛ in sɔrɔ teliya la an bɛ se ka mɔgɔw hakili sigi n'o ye o de y'a hakilina ye. donc ne bɛ na proposition min kɛ an bɛ risque partager a ko k'a tɛ se ka transporter ka taa an bɛ na a ta a bara nka ne fɛ livraison kɔfɛ an bɛ chèque d'a ma a yɛrɛ bɛ taa toucher ka na n'a ye n'a sɔnn'o ma. donc sisan aw ka laɲini sa yani aw ka na wari mugu di anw ma fo anw yɛrɛ ka taa wari ta banque la ka na n'a ye mais n'a m'o kɛ ni ne ye wari mugu di n ka gestionnaire ma ni Traoré ka dɔ y'o minɛ sira ka dun o ye jɔnni ka kungo ye sisan donc Bira i b'a ɲɛfɔ i ka président ye an kɔni bɛ se ka wari in bila banque la u bɛ se ka taa ta ye comme fɛɛrɛw bɛ fɛɛrɛ caman bɛ se ka sɔrɔ aw bolo an na ta ka taa n'a ka dugu la. président yala ni yɔrɔ in na u b'an ni tiɲɛ cɛ nin ko ka nɔgɔ Kaya Traoré denkɛ bɛ BNDA yɛrɛ la koyi ni ala ma dɔwɛrɛ kɛ ni ne bɔra Jalo fɛ yen wulada in na sini sɔgɔma n bɛ taa kibaruya jɔnjɔn ɲini ale fɛ compte ko ninnu bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na o la olu yɛrɛ bɛ se ka bilasirali kɛ mɔgɔ ninnu kan ka d'a kan warikuntigiw bɛ baarakɛdaba ninnu u b'u dɔn cakɛdaba ninnu n bɛ se ka damasiyɛni dɔw kɛ ka ɲininkali dɔw k'u kan n'a ko jɛra o la an bɛ taa teliya la ka compte dayɛlɛ comme Mamuru yɛrɛ bɛ ale ye trésorier a ɲɛw bɛ fɔ o la e n'ale bɛ se k'o baaraw kɛ joona an kana gɛlɛya dɔɔni n'o tɛ a ninnu bolo bɛ sɔn ka tila an na dɛ. donc nin yɔrɔ in na ni an ko k'an b'a lajɛ an bɛnna mun kan an kɔni bɛna na Jalo ka magasin na ka na malo ta o y'an ka charge nka an fɛnɛ tɛ sara kɛ warimugu la an bɛ a bɛ n'an fɛ soit an bɛ virement bancaire kɛ walima an bɛ chèque d'a ma mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ n'a ye malo ka don a n'a sara a tɛ tɛmɛ semaine kelen kan. est-ce que a sɔnn'o la. malo donni ani wari sara a tɛ tɛmɛ semaine kelen kan. a tɛ tɛmɛ semaine kelen kan. o ka ɲi parce que an ɲɔgɔnna usine bɛ yen min bɛ malo sɛnɛ kɔnɔ malo yɛlɛma kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ semaine kelen to o si fɛ minimum kalo kelen de b'a di nin fɛnɛ ye an ka avantage ye fond de roulement b'an bolo warimugu b'an bolo ka malo san sans problème. o y'a sɔrɔ an y'a peser an ka bascule la an bɛnna poids min kan o bɛ yen o y'a sɔrɔ office moyen bani fana ye papier kɛ k'a fɔ an ye sumaya hakɛ min fɔ o de don wa malo wɛrɛ tɛ bɔrɛ ninnu kɔnɔ o y'a sɔrɔ an y'o gafe sɔrɔ o si tɛ ko mɛnta ye tile dɔgɔkun kelen yɛrɛ a b'o fɔ de komi layidu ko don n'o tɛ a ka ca Ala fɛ tile 3 aw ka wari bɛ don aw bolo. o ye ko telima ye an b'o ko la. voilà ni nɔgɔ parce que n'i ye 100 kilo bɔrɛ ta nɔgɔ min bɛ ye malo bɔrɛ na a ma kan ka tɛmɛ kilo 1 kan yarɔ an kɔni an tɛ fɛ ka tɛmɛ o kan n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn a valeur bɛ tigɛ ka bɔ prix la ani fana sumaya ni min malo min yera ko a sumaya ka ca ni an ye 100 sara da bɛ sumaya kana tɛmɛ 14 min kan 14 min kan n'a tɛmɛn'o fana kan dɔ bɛ bɔ o fana bɛ bɔ prix la donc baara an b'a aw dusu suma an fana jigi bɛ aw kan aw k'an dusu suma ko in bi o cogo la an jigi bɛ ɲɔgɔn kan. hakili la o yɔrɔ in man kan ka kɛ gɛlɛya kɛ komi an y'a fɔ cogo min na moyen bilasiralikɛlaw bɛ yen k'an bilasira malo kɛcogo ɲuman na hakili la n'an n'olu ka jɛ ka baara kɔnɔna na
i bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye an ka kan ka se k'u bɛɛ labato parce que bɛnkan ye mun ye aw mago bɛ fɛn ɲuman de la pour que a bɛ taa di minnu ma olu k'a fɔ ninnu nana fɛn ɲuman feere aw ma anw mun fana b'a ci kɛ a ka ɲi aw fana k'a fɔ an taara nin dugulamɔgɔw na u nana ni fɛn ɲuman ye ka d'an ma voilà donc an ka baara ye o de ye donc sisan a ye fɛn fɛn fɔ anw yɛrɛ bɛ gɛlɛya an yɛrɛ kan pour que an bɛ se k'o respecter pour que cɛ ka baara a ka kɛ cɛ ka baara kuntalajan ye a kana kɛ an y'a daminɛ bi sini a jara o t'an ka laɲini ye donc walasa komi moyen ba ni mɔgɔ bɛ n'an bilasira hakili la u b'an bilasira bɛɛ la an yɛrɛ b'a kɛ cogo bɛɛ an ka membres bɛɛ ka u ka conseil suit a daminɛ fo ka taa se a laban ma. Président hakili to n bɛ nin yɔrɔ hakililatigɛ di PDG ma anw tɛ maa kura ye baara in kɔnɔ anw ye malo feere PAM ma k'a feere OPAM ma hali kɔsa in na kura rouge mɔgɔw ye malo san anw bolo an n'olu bi baara min kɛ olu bɛ na n'u ka gafe de an'u ka exigence u b'u ka o ko ninnu gɛlɛya an kan wa an yɛrɛ kɔnɔ président min filɛ nin ye an m'a ta ten dɛ Kulubali ye danaya ye wa a yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ lajɛ ka an fɛ pour que ko in ka ɲa wa an ka baara kɔnɔna na an bɛ bɛɛ de bila jɔyɔrɔ la ni président ye aw ye danayama sɔrɔ nin dɛ n kɔni bɛ min f'i ye PDG i bolo sɔgɔ nin na bɛɛ bɛ nin dɔn donc a y'a hakilila tigɛ o la pewu aw ye bilasirali min kɔni fɔ n'an y'o sɔrɔ ni Ala sɔnna ma aw tɛ nimisa la. Bina o kɔni o diyara an ye trop bon ne yɛrɛ an ɲɛ bɛ n ka gestionnaire min na nin ye kalan min kɛ nin ye tubabu jamana bɛɛ kalan kɛ maloko ta sira wa ni a ye baara daminɛ ni nin ye don o don aw ni PAM tɛna baara kɛ bilen aw ni OPAM tɛ baara kɛ na an ni ne ka société ye baara kɛ an n'a dɔn ko malo sarama maa o maa b'i ka malo feere malo sarama ma n tɛ yɛrɛ fɔ tɛ dɛ mais n bɛ ka a hakili sigi de n ka gestionnaire ne ye nin bɔ jamana de la ka na n b'a bɔ yɔrɔ min don min tubabu kun ma sɔn fiyewu donc an kɔni maa ɲuman bɛ e bolo a bɛ ne bolo baara bɛ ɲɛ. Président an ye ka kuma faamuya an ye kunnafoni sɔrɔ i ka gestionnaire kan parce que n baarakɛɲɔgɔn y'a fɔ k'a ye Kanabugukaw ɲininka u ye min fɔ an ɲɛna hakili la o ye somɔgɔ sama bɔ. Ok, donc ne kɔni fɛ sisan furu sera cɛncɛn ma an bɛ kuma prix kan parce que kuma caman fɔra dɛmɛ min ka kan ka kɛ jɛn kɔnɔ malo bɛna sɛnɛ cogo min na an bɛ qualité min fɛ a bɛna bɔ cogo min na an kumana o bɛɛ kan nka sisan an bɛna bɛn ko kelen min na o de ye prix ye ne a kɔni ko k'a t'an ka malosiya sɛnɛ nka an bɛ baara kɛ ni mɔgɔ mun ye an b'a san mɔgɔ mun fɛ bolo o bɛ a d'an ma 40 kilo kelen. 40 kilo kelen. Awɔ. O y'a farama ye. 40 farama. Farama. An b'a fɔ min ma ko malo farama. 40. I ne ka président a t'o yɔrɔ lajɛ dɔɔni a bɛ i n'a fɔ 40 kun surulen don dɛ. Parce que aw ye ni ko a kun surulen don baara min b'a kɔnɔ aw yɛrɛ ko a ka kɛ qualité ɲuman ye suivi baara caman b'a la a ka kɛ ka ɲɛ bin kana k'a kɔnɔ donc n'i y'o jateminɛ exigence min b'a la donc an k'a lajɛ 40 kun surulen don dɔɔni i ni ka président a ye ɲɔgɔn lajɛ. Mais a bɛ dɔ de fɔ sisan kɛ. A fɛ joli bɛ bɛn a ma. an kɔni ye kunnafoni minnu ɲininkali mun kɛ parce que n y'a fɔ cogo min na cɛ ka baara don an y'an ka coopérative membres ɲininka olu ko sisan sugu bɛ cogo min na badi kɔni a 50 de ka ɲi. Kulubalikɛ. Naam. An ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔ min bɛna hakɛ dɔ san i y'a faamu ani mɔgɔ min bɛna si d'i ma ka engrais d'i ma ka kalan k'i kun
bon ne fɛ an ka lajɛ n'an sera ka bɛn 40 na dɔw ka ca san nataw la ko yɛlɛma caman bɛ se ka kɛ mais n'an sera ka n'an ye prix yɛlɛ ten an fana bɛna taa labɛn an fana bɛna kan ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ de an fana bɛ tɔnɔ ɲini de la koyi. mais i y'a fɔ cogo min komi a ye maa ladiriw ye i yɛrɛ ka jarakɛ y'i tanu kosɛbɛ donc anw dun fɛ ni Kulubalaka tɛ kuma fila fɔ o tuma an bɛ dɔrɔmɛ 2 fara 40 kan n yɛrɛ b'o ɲini ka gestionnaire fɛ an bɛ 2 fara kan gestionnaire 2 fara 40 kan. président an y'a ka kuma faamu aw ye 2 fara anw yɛrɛ tun b'a fɛ ka komi an y'a fɔ ko daminɛ don an yɛrɛ tun ko 50 an tun bɛna dɔɔnin bɔ a la ka kɛ 46 ye e ko 42 an ma ɲɛ ɲɔgɔn na e ka dɔɔnin fara an bɛ sɔn k'o ɲɛ. o baara caya n'o baara caya a caya bari ko caman bɛ sanni kɔfɛ a kana ɲinɛ o de kɔ an bɛna transport san an bɛna taa bayɛlɛma mɔgɔ de b'an bolo an b'o sara kalo o kalo o ye baara k'an fɛ usine courant sara bɛ yen an bɛ tila ka an ka chaîne yɛrɛ de transformation a bɛ courant min jɛni kalo kɔnɔ a bɛ taa 4 millions na donc ka law kan n'an yɛrɛ y'an ka coût de transformation jateminɛ a bɛ taa 30 jate la an bɛ tila ka malo kilo feere mɔgɔw ma 80 kɛra komi an ka marge bɛrɛ t'an bolo i m'a ye donc hali bi a b'a lajɛ. président a ye min fɔ a bɛ yeli kɛ dɔɔnin nka anw fana n'an bɛ sɔn ka sigi an t'an kunkolo jan ka sigi aw bɔli ko fɔlɔ la yan nɔ an yɛrɛ n'an ka bilasiralikɛbagaw de sigira k'an ka musakaw jateminɛ k'an ka bɔtaw ni dontaw bɛɛ lajɛ n'a bɛ fɔ ko compte d'exploitation anw bɛ sɔn ka sigi n'o de nka ka kɛɲɛ ni ne yɛrɛ ye lahalaya ɲuman ni mankutu ɲuman min bɛ aw la o de la ne yɛrɛ ko président ma a k'a digi a yɛrɛ kan dɔɔnin a k'a magaya sinon an ye lajɛba min kɛ assemblée la u y'a yira ɲina k'a fɔ ni 50 tɛ u t'a di i m'a ye an ni usine tigi dɔw yɛrɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na Sibiriba yɛrɛ bɔra yan nɔ ale ye sannikɛlaba ye a bɛ malo san an bolo an bann'o fana bolo nka ka kɛɲɛ ni aw bɛ fɛ ka baara min fara aw ka baara in kan n'o ye kalan ani ka kɛfɛnw d'an ma ani ka nɔgɔ d'an ma tiɲɛ yɛrɛ la ne de ye président Jala min a k'a lajɛ hali bi a ka a jateminɛ dɔɔnin pour que misiden kana jɔ piriminɛ kana lankolonya nka aw fana k'a lajɛ a k'a lamaga dɔɔnin. d'accord a faamuyara tɛ baasi ye na an bɛna lajɛ sisan an bɛna 45 la bon komi Kulubalikɛ pusera an yɛrɛ an bɛna 45 la pour que an bɛ se ka baara lataa parce que an ɲɛna lataa an bɛ min fɔ aw ye baara in ni baara in bɛ kɛ bɛnkan kɔnɔ an ka bɛn kelen ma an ye min bɛɛ fɔ n'a b'a bɛɛ bɔ a waleya la ni a ye tonne 3000 in di ni aw tilala ka tonne wɛrɛ kelen o kelen fara kan an bɛ dɔrɔmɛ 3 fara o kan an b'o ta 48 cikɛla ka pɛridi o tɛ anw arrange o cikɛla ka pɛridi anw t'o fɛ an ye jɛɲɔgɔn min ye anw tɛ sɔrɔ anw tɛ damu an ka sɔrɔ la fiyewu fa ni maa min jɛra an ka dɔn k'o fana ye dɔ sɔrɔ donc i k'a fɔ i ka Kulubalikɛ ye n'an kɔni ye prix f'a ye dɔrɔn a k'a dɔn fɛn min an bɛɛ ka bɔ bɛ min na an b'o de kɛ n bɛ kuma di n ka gestionnaire ma a b'a condition tɔ fɔ parce que nka a b'a la parce que an ka na an ma kuma bɛɛ fɔ an sigilen sisan a man kan ɲɛfɛ an ka taa fɔ ɲɔgɔn kɔ o ma ɲi jɛ la ni malo dafalen ma don dun an ni aw ye bɛnkan min d'an ma n'an ma malo sɔrɔ a sɔrɔ waati la dun an bɛna mun kɛ parce que an bɛna courant de labɛn an bɛna mɔgɔw baarakɛlaw de ta k'u bila an bɛna bɔrɛ hakɛ dɔ de san an bɛ mobiliw de wuli ni olu nana déplacer gasoil kɛra la chauffeur wulila u taara sɔrɔ malo min kan ka na o ma dafa bon an bɛna o ko kɛ cogo di. président n bɛ min f'i ye o yɔrɔ la komi an y'a fɔ cogo min na cɛ ka baara don bɛnkan don an kɔni bɛ min ne kɔni bɛ layiru min di aw ma
ani aw amana be fɛn o fɛn kan an b'an digi an ka mamuru kan o b'u bɔ a sira fɛ fo ka bɔbali ɲɛ bɔ a fɛ i kana jɔrɔ o la fiyewu n kɔni b'o layiru ta ka di o la ne kɔni tun b'a fɛ sisan dɔrɔmɛ kelen kɔni o kana n'an cɛ ni sigi bɛ se ka turu ka gɛrɛ 6 in na o la 40 ani dɔrɔmɛ 6 mais k'a fɔ ko a ye hakɛ min fɔ k'u bɛ majɛ kana jɔrɔ o la fiyewu. An bɛna dɛmɛ min k'a ye a kana ɲinɛ o kɔ a ko k'a bɛ tɔni 6 la an bɛ layidu ta ye a bɛ si mun fɛ a bɛ engrais mun fɛ o bɛɛ bɛ na wagati la ne y'a dɔn tɔni 6 a bɛ bɔ a ka dɔɔni fara a ka sɔrɔw kan o la sisan ne b'a deli an ka t'o kan collaboration daminɛ de don ko caman b'a kɔnɔ a bɛna kɛ a bɛ se ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ donc ne kun b'a ɲini n'a fɛ a bɛ kari dɔrɔmɛ 1 kɔ a kana t'o kan tiɲɛ. N dɔgɔ Jara vraiment an bɛ nin bɔ baara cadre kɔnɔ e ni ne kɔni an ye tiga kelen kɔnɔ kisɛ de vraiment ne bɛ n digi e kan parce que président filɛ ka fɛn min fɔ n'an bɔra o kɔnɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye nka ko daminɛ don i ye kuma dɔ yɛrɛ fɔ an bɛna hakili don yɔrɔ ɲini a kɔnɔ kosɛbɛ o bɛna kɛ sababu ye an ka tɔnden dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu tun ye ŋaniya wɛrɛw ta n'an bɛ se k'o sama ka d'a kan a y'a jira n'an tɛmɛna fɔlen kan an mana tɛmɛ o kan sɔngɔw bɛ labɛn nka nin fɔlɔ in na fɔlɔ komi bɛnkan ka gɛlɛn a y'an jija an ka to 6 in na 46 in na ne yɛrɛ bɛ n digi ka balimaya yɛrɛ la i ka sɔn ayi ne yɛrɛ o tɛ o problème tɛ yen ye o ko bɛ yɔrɔ min baara daminɛ don n ka gestionnaire bɔra ka jate bɛɛ fɔ OMB bɛ déplacé u bɛna taa hali OMB hali n'u ma wari ɲini an fɛ an na musaka bila u ka dispo parce que an bɛna baara min ɲini u fɛ baara wɛrɛ b'u bolo min t'anw ta ye o an bɛna dɛmɛ don yen pour que mais a dɛmɛ nafa ye aw ta ye si bɛ san yɔrɔ min a bɔ kɔ ka kana an bɛna warijɛ min ta banque la an bɛ tɔnɔ de sara la yen mais an bɛ nin bɛɛ kɛ ka aw lakana de mais an kɔni fɛ n'aw sera k'a lajɛ mɔgɔ min bɛ kalan di ma hali aw ka lajɛ aw ka sɔrɔ bɛ yɛlɛ parce que aw bɛ engrais bɔrɛ 6 de don aw ka malo variété dɔ in na mais anw ta in na aw bɛna bɔrɛ 4 de don a la donc arrondissement tonne 1 ni tila de bɛ fara ka hectare la et puis an bɛ bɔrɛ bɔ an bɛ taa fɔ aw ka yɔrɔ la aw yɛrɛ b'a dɔn aw ka sira man ɲi bon aw mana gɛlɛya an bolo donitala fana mana gɛlɛya a bɛ gɛlɛya usine ma mais ne fɛ o tɛ problème ye an bɛ gestionnaire bɛ dɔ lajɛ a la. Ok, donc président ye kuma min fɔ an jɛna n'a ye voilà an jɛna n'a ye ko daminɛ don ani y'aw ko ni dɔ fa an ye hakɛ min ɲini an fɛ ni an tɛmɛn'o kan dɔ bɛ fara wari kan hakili la an bɛ n'an sɛbɛ don baara ma pour que an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na an ni aw ka nin bɛn ɲɔgɔn ye. Jara min filɛ nin n ye sɛgɛsɛgɛliw k'a kan ma ladamunen don wa vraiment a bɛ sɛnɛkɛla fɛ kosɛbɛ ka d'a kan n ye kow ɲɛɲini n kɔrɔkɛ min bɛ Siramamugu la jaa a ba n'o balimamuso bɛɛ ye maa kelen Jara nin an bɛ tila k'o sokɔnɔ kuma ne ye sɛnɛkɛla den ye o yarɔ a ma kan ka tiɲɛ an tun tɛ se k'e dɔn parce que i mɛnna kɔfɛ awɔ n'i bɔra farajɛla la hali bamanankɛ ma tilen kosɛbɛ i b'a ye o de b'a kɛ wa o de b'a kɛ président ne hakili la o ye min fɔ a bɛ kalan kan nka ne bɛ min ɲini u fɛ sisan baara in kɔnɔ an fana bɛ tɔnbaw de kɔnɔ sisan an b'a ɲini u fana fɛ an bɛna bɛnkan sɛbɛn min kɛ an ka malo mɔnɔ tɔnba min bɛ n'o ye interprofession ye ale fana da ka se ka don ko in na pour que jateminɛ minnu bɛ k'a kɔnɔ ani olu bɛ se ka wuli ka jɔ minnu kɛ ka se kɔden yɔrɔ ka sɔrɔ an fana la ka d'a kan n'i bɛ don ko kura la i k'i sen kelen to kɛnɛ i b'o ɲini u fɛ n'u bɛ sɔn. ok o tɛ baasi ye ne fɛ o démarche yɛrɛ bɛ bɔ a fan fɛ ka caya a de bɛ gɛrɛ a ka interprofession na ni an bɛ se ka collaborer cogo min na an ka kan ka min kɛ an ka jɛ kɔnɔ olu bɛna a farafasiya ye donc ne fɛ an kɔni bɛnna point bɛɛ kan maa wɛrɛ tɛ yen donc ne bɛna contrat de kɛ k'a d'a ma mais min ka di ne ye a ye min fɔ a ye kɔsigi di a ka tɔndenw ma ni contrat kɛra
abe a photon de be mi be contrat kono pour que au beka don o be dona mina o kofe do na ere ba fe an be déplacer kata baroken aye o te bashi en fait et o te banga kora chaque mois kalo neni nga DG an be mobiliser de kono an be sra kan terrain kan an be ta Sénégal fe an be baroken no e dego be wala be sorama mi kuma fo yam o be an ba laje an be se ko la ni ñoy to mana donc an be a résumé an ko kan mako be toni ba sabara ako ka be se ko di ako go ga an be chami fo table an go ga be sia dam an be kla ka engrais farokan an ga partenariat ni OMB o bena ke sababu ye abena lonia soro kata akasia senena et aimé for semences ani engrais au T45 avec la avec calculé avec bon inférieur et ako atese kana ni malo il faut en fait abe fait ngana ta dialogue en magasin ko magasin baba babul abuna au démarche ke mais magasin be anga charger la ambo fara anga kuka o kofe dum minye collectier ka taka laje fo magasin na oye aka kungoyi emballage ambo dama mi saki o kofe dum mi saray ambo kante se la déplacer no war mugo ya kon koko kadai ma be faire de ke ka konti yele banki la ambe virement ke wal ma ambe chèque dama be ta toucher amoka makobe malo qualité mina mi nyigidi mateme 14% et puis 100 kg boro kelena et kilo kelen no mankanga temo kan sino abe bon malo prix am bena prix minka o binane ane duru woro tede duru ne ko ne fait anga benka de so madame ane che ane baraji donc ame nyoma wele merci beaucoup merci Dira kalau macam ikhlas tadi nih, ikhlas macam awam bersih. Ok, les gestionnaires, il est efficace. On tire les leçons avec ça. Voilà, venez, on va tirer les leçons. Ok. Avec les leçons, nous tirer. Oui, j'ai un contrat posé. Donc ami fana bi malo chama soro sankono mais e ga kuma na yabo ka mo be se malo doni ba mugama Basa auta on te basa ba sisa ami ka nyilingali mi ke mina kuma dinga chargé de commercialisation ma pour que en fana ka kanga do aw be malo sugu jumeni ko comme malo sugu ya kacha nyilingali ka kanga ko la parce que na ma nye kambi kuma a follow anga kuma malo aw be malo qualité jumeni fe ani sugu ya juma parce que mali sugu ya kacha donc o ke kuma sinoy donc mina kuma di nga baraka nyoma aga sika wala li kula ko sobe pour que aw reka se ko famia yani anga temene kuma to Ok. Président Imiche, ina fo ambalmo ya fo tuamna yani annendi ka PDG reka nyoya reka jara koyo Emmanuel Bikaso sinon ika responsable na tu mana o anye kuna funu do di nyoma o uri atu ngere fene sira ga dana ya so ka gere ka nyefoli ke nga président ani tonde onyi o ambe bara o barake amba ke jeni kono nana donc halaw be am bi tonde be bakala donc en fene tonyi bara yi anye do mbana ani mo chama fana be barake nyo fe président ya fo tara ke mbambulu o ambe mo amalo shi chama fana ke maintenant tu ya don aw mo be malo suga amna o bande men kusobe ka laje bara nyo ya amse ka sigi semika kada ka an fana yi doniya chama soro bi bara nyo ya ola mo bulo falendo an fana na kusobe onga mo may yere da na yi nyogon nene amna nyogon do ni ala sonama ay familial son malosi akora jane anga dadora ambe fera do ako partenaire u babulu
o kɔrɔ ko a ka malo tɛ bɔli kɛ ou bien an tɛ sɔrɔli kɛ a la a ko ko hectare 300 b'a bolo tiɲɛ tɛ wa a bɛ se ka malo hakɛya joli bɔ o kɔnɔ et puis malo siya jumɛn bɔ o kɔnɔ n'a bɛ se ka o fɔ an ye yanni an ka fɛta fɔ a fɛ. Ɲininkali diyara n ye komi y'a fɔ a ɲɛna an ka tari ye 300 an ka sɛnɛ na tari kelen o kelen an bɛ se ka tɔni 6 ani tila sɔrɔ hectare kelen kɔnɔ n'i y'o tari 300 la i yɛrɛ hakili la hakɛ min bɛ sɔrɔ i yɛrɛ wolo maintenant min ye malo siko ye malo suguya min bɛ bɔ an fana bɛ sɛnɛ kɛ ka lajɛ sugu cogoya la parce que malo bɛ malo la n'i y'a sɛnɛ a feere wagati mana se jama tɛ girin a kan ni jama ma girin fɛn fɛn kan a ka ca la i tɛn'i sagona sɔngɔ sɔrɔ la donc an ka malo sɛnɛta a bɛ dépend sugu demande la sugu cogoya parce que variété dɔw bɛ sisan an ka yɔrɔ yɛrɛ la min ka di mɔgɔw ye o ye kogoni ye donc Gambiaga o de ka di bɛɛ ye mais n'i taara dɔ wɛrɛ sɛnɛ min t'o ye feere wagati mana se i bɛ gɛlɛya sɔrɔ maintenant ni aw ka choix ye min ye an bɛ se ka sinsin o kan parce que ni bɛnkan sɔrɔla ka fɔ n'an ye nin hakɛ sɛnɛ aw bɛna ka n'a bɛɛ san o mana kɛ modèle fɛn fɛn ye an bɛ se ka don o da fɛ parce que n'an bɛnna kan a sɔngɔ b'a la fɛn fɛn ka kan ka kɛ n'o kɛra an bɛ don a da fɛ pour que an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ka se an ka membres ma. D'accord, président, il y a comment famille donc ça fait tard que mes savants de bolo donc am mago be ton ba saba mina auti ce côté donc ay ko fana tar kelim bela abe ton woroni clare so ça veut dire que ton tar kelim tigi aka ferita bita dans fo joli nyogona frango de don pour que gestionnaire en bon calcul de gain et puis abe malo sugamza abe kogoni de gain kogoni be wele chogodi anti kogoni do abe wele chogodi Gambiaga aldi Gambiaga ni ma fo Gambiaga voilà donc kogoni ambe malo su mi fait we swarna ambe swarna inde fait aller de parce que ni aller rega timini Gambiaga entado na to ko bon ambe aller de fait ko voilà na soro ambe se ka anga bara sinsi aller ka voilà an bɛ se ka min fɔ o la baara bɛ se ka sinsin a kan parce que e y'a fɔ ko suwarina i bɛ taa sɔrɔ pour que i ka an ka dugu kɔnɔ an bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka tɔndenw ye fɔlɔ parce que anw kelen tɛ se ka n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an bɛ kulu de ye o kelen ye filanan e ye suwarina min fɔ aw de bɛna n'a si wa ou bien an b'a si sɔrɔ cogo di parce que ni Gambiaga don an b'o si sɔrɔ an ka malo si feerelaw bolo mais e bɛ ka min fɔ nin ye fo aw ka fɛɛrɛ tigɛ anw bɛ se k'a si sɔrɔ cogo min na donc o ye gɛlɛya fɔlɔ ye mais n ye kuma fɔlɔ min fɔ fo an ka se an ka membres ma ka kunnafoni d'u ma ni jɛn kɛra n'a ye o tumana wale taalen ɲɛfɛ min ka kan ka kɛ an bɛ sɔrɔ ka jɛ k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna n bɛ kuma di n ka conseiller ma. président i ye kuma min fɔ n hakili la an balimaw ye dɔ faamu a la nka hali bi e yɛrɛ b'an ka tɔn cogoya dɔn kunnafoni dafalen de ka d'u ye u ye si fɔ nka n'u tun ye hakɛ fana fɔ an ye u hakili bɛ se hakili b'a i b'a dɔn karisaw ka dugu n'o ye yɔrɔjanbugu ye n'i taara ni kunnafoni dafabalen ye tuma bɛɛ an bɛ gɛlɛya sɔrɔ yala u tun bɛ se k'a fɔ an ɲɛna si in kɔfɛ u mago bɛ hakɛ min na an k'o dɔn o tuma an bɛ taa kunnafoni nasi ka sɔrɔ ka na kɔmasegin k'u ye u b'an ka kunnafoni dafa. ok a faamuna ni siko do tɛ baasi ye hali min tɛ an y'an ko k'an mako bɛ tɔni 300 hali min t'o ye an b'o san an yɛrɛ ka kiliyanw n y'a fɔ cogo min na an tɛ sera k'o wasa donc o la siko si baden de b'an bolo an bɛ baara kɛ ni sɛnɛkɛla ye an bɛ si d'o ma mais sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que na an ye si d'a ma a lɔnniya bɛ a la k'a sɛnɛ wa est-ce que a sɛnɛkɛminɛnw n'a sɛnɛkɛfɛnw bɛɛ bɛ a bolo wa. bon an bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la an bɛ deli ka min sɛnɛ komi an ye Gambiaga ko fɔ an bɛ o sɛnɛ hakili la malow bɛɛ ye kelen ye mais a ka ɲi fana komi si kura don an ka mɔgɔw ka kalan tɛ ban don o don tulo bɛ taa kalanso bamananw b'a fɔ ten donc a ka ɲi
aw bɛ na ni malosi kura min ye an k'a dɔn ale malosi a pipinière bi dilan tan a bɛ turu ni hakɛ la parce que malo dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a man kan ka kalo kelen dafa pipinière kɔnɔ peut-être ale bɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc n'an y'o kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ n'an y'o bilasiraliw bɛɛ sɔrɔ a ka ca la an ka laɲiniw bɛ sabati. Est-ce que a bɛ office moyen banni la. office moyen banni an b'a dɔn. O ye an ka partenaire ye. o ye an ka cikɛ. n'a fɔra ko a ye contrat signé ni an ye an sababuya la agent b'o bolo o bɛna lɔnniya don a kunna a bɛ bɔ a ka tɔni 6 la ka taa tɔni 8 la. o kibaruya duman ye. donc ni lɔnniya lo ne kɔni fɛ o ɲuman b'an bolo. an ye kuma min fɔ a daminɛ na an bɛ taa commencer. lɔnniya kɔfɛ ne bɛ fɛ k'a dɔn an mako bɛ mun na bilen. dɔnniya kɔfɛ an ye siko fɔ ka dɔnniya ko fɔ an mago bɛ nɔgɔ fana na parce que malo tɛ taa nɔgɔ kɔ nɔgɔ fana a ka n'a waati la a ka kɛ ɲuman ye parce que nɔgɔ n'a don kuma tɛmɛna e hakili bɛ min na a t'o sɔrɔ n'a ma kɛ ɲuman fana ye i hakili bɛ min na i t'o fana sɔrɔ donc fo ka hakili to o yɔrɔ la. ne e ko an mako bɛ nɔgɔ la ne bɛ ɲininkali kɛ ka taa hakɛya sɛnɛkɛla kelen-kelen bɛɛ a ko k'a bɛ taa mɔgɔ 100 ni kɔ 100 ni kɔ bon n'a tun bɛ se ka a jate fɛrɛfɛrɛ siya k'a fɔ an k'a dɔn mɔgɔ kelen-kelen bɛɛ bɛ se ka engrais bɔrɔ joli ɲɔgɔn kɛ engrais bɔrɔ joli nɔ. bon o yɔrɔ la sisan an tɛ jateli kɛ cikɛlaw la mais an bɛ jateli kɛ kɛnɛ de kan parce que tari kelen o tari kelen engrais bɔrɔ 6 de ka kan ka don a la finman bɔrɔ 2 ani jɛman bɔrɔ 4 donc an ka kɛnɛ ye an y'a fɔ tari 300 donc n'i y'o jate fara ɲɔgɔn kan engrais hakɛ min bɛ bɛn a ma o bɛ dɔn. président o ye an bɛ bilasira cogo kɔrɔ min na nka ninnu bɛ ka fɛn min fɔ nin suwarana in ye ko kura ye an t'a dɔn yala u ye bilasiralikɛla mun fɔ yala u tun tɛ olu lajɛ ka kunnafoni jɔnjɔn d'an ma n'a sɔrɔ cogoya kɔrɔ in de don walima ni nin si kura in ye ni yɛlɛma cogo dɔ bɛ don a la a dɔ bɛ dɔ la an ka jateminɛw kana jɛli kɛ ka d'a ka si kura ko yɔrɔ in o de ye ne yɛrɛ fari fa dɔɔnin parce que n'an tora wɔɔrɔ in kan est ce que o b'a bɔ est ce que o t'a bɔ n'u tun bɛ se k'an dɛmɛ an k'o fa. non Bina Jara i hakili sigi ne balimakɛ olu tɛ problème ye ni e suwarana sɛnɛ daminɛ hali ni n ka gestionnaire ye office moyen banni min f'i ye n'olu ye aw kalan hali bana caman bɛ yen malo yɛrɛ la ale variété a tɛ bana yɛrɛ foro kɔnɔ a tɛ bana wa ji cayara cogo cogo a tɛ fɛn hali ni ja kɛra a tɛ fɛn k'a la wa fana dundala la ale ka di an ka client ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan an fana ye fɛn ɲinina de aw bɛ fɛn ɲini an fana bɛ fɛn ɲini n b'a dɔn ni an n'aw jɛra ka nin baara in kɛ wariko tɛ k'aw negela ye bilen voilà donc président ye kuma min fɔ hakili la an ye faamuya sɔrɔ a la n'a bɔra ko wariko tɛ k'a negela ye hakili la o mana ɲɛfɔ an ka membre ɲɛna a caman bɛ se ka don a da fɛ donc bi sinsin n ka cakɛ ɲɔgɔn ka kuma kan o ye engrais ko ye komi an bɛ deli ka engrais baara si kɔrɔ min b'an bolo an bɛ engrais hakɛ min don o la an da ser'o de ma mais a ka ɲi fana komi nin si kura ye ani aw ko moyen banni mɔgɔw bɛna an bilasira donc n'a sɔrɔ o engrais suwarana engrais ani an bɛ deli ka min kɛ a bɛɛ ye kelen ou bien n'a sɔrɔ dɔ bɛ fara a kan donc n'an y'o kunnafoni fana sɔrɔ aw na hakili to engrais nata la o yɔrɔ la. ok donc an bɛ min mara kuma fɔ ni na fo sisan a kɔni hectare 300 b'a bolo ni an ko k'a ka malo d'an ma an bɛ min fɛ fo an ka semence di fo an ka engrais di a kɔni y'a fɔ a bɛ engrais min don hectare 1 kɔnɔ mais komi an ni partenaire wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna a lajɛ n'o hectare da o engrais hakɛ ka kan ka don o la hali bi a ko k'an mako bɛ formation na formation kɔni layidu taara an ye ko o bɛ di gansan mais an bɛna engrais ni semence minnu di an kun bɛ fɛ feerekɛyɔrɔ la an k'o tigɛ an ka sanniyɔrɔ la est ce que o bɛnnen don an ma wa.
o ka wa ni an ye engrais hakɛ min di an ma ni an ye malo livrer sisan a b'o tigɛ an ka fɛn na fɛngɛ malo wari la bon o bɛɛ ye bɛnkanw ye o sisan hakili la ni an y'a fɔ cogo min na anw kelen tɛ se ka décision ta bɛnkanw de don coopérative de don f'an ka taa kuma ɲɛfɔ k'a fɔ sisan ni coopérative don a bɛ fɔ min ma ko caution solidaire juru ye bɛɛ cɛ ye donc ni bɛn sɔrɔl'o la an n'an ka membres cɛ ne hakili la o man kan ka kɛ kɛlɛ ye mais cakɛɲɔgɔn fana bɛ yen a fana bɛ se ka hakilina fɔ pour que taa ni ka segin kana parce que n'a fɔra k'i ka taa mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ka juru récupérer a bɛ kɛ sababu ye k'aw fana degun donc o tɛ ko cɛ ye donc an b'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na aw kana degun anw fana kana degun an k'an ka wari sɔrɔ nɔgɔya la aw fana k'an ka malo sɔrɔ nɔgɔya la bɛɛ k'i ka nafa sɔrɔ a baara la hakili la laɲini y'o de ye n ka cakɛɲɔgɔn bɛ yan. ouais mais an bɛna min fɔ président ye Siwarna la engrais jɛman bɔrɛ 2 finman bɔrɛ 2 bɔrɛ 4 de bɛ k'ale la a tɛ bɔrɛ wɛrɛ sɔrɔ awɔ a tɛ wɔɔrɔ sɔrɔ voilà malo sɛnɛna ka ban ne bɛ fɛ an ka da don min na sisan malo an b'a ta cogo di an b'a ta wagati jumɛn a fɛ ni an ye a bilasira ka malo ni sɛnɛ wagati jumɛn an ka malo bɛ se ka kɛ an bolo kan est ce que o magasin b'a bolo wa ka malo mara semaine damadamani walima kalo damadamani an ka se ka nɔ a ta après est ce que o bɔrɔ b'a bolo ka malo don a kɔnɔ wa wagati juma malo bɛ se ka sɔrɔ. Président ne tun bila waati dɔ la ka taa ko bɛ taa jala minɛ n tun taara Kanabugu mɔgɔw de wele ka d'a kan n y'a mɛn k'olu delila ka baara kɛ maa ninnu Dana Mawudu ne y'olu ɲininka yɛrɛ n ko n'u ye siko ni kalanko ni fɛn fɔ yala u b'a k'a waati la wa u y'o bɛɛ danatigɛ n ye k'a fɔ u b'o kɛ o yɔrɔ ye hali ni m'o ɲininkali kɛ hakili la Dana Mawudu kana tila an na cogo dɔ la nka i b'i sinsin yɔrɔ min kan magasin ko in dɛ magasin belebele t'an bolo dɛ wa ninnu bɛ ka si kura min fɔ nin ye est-ce que an bɛna se ka na sago i n'a fɔ an bɛ tɔw kɛ cogoya min na ka d'a kan an tɛ nin dɔn kosɛbɛ dɛ an t'o yɔrɔ ɲɔnti ka taa magasin tigi Jalo ka yɔrɔ la magasin ba b'ale bolo wa ale ka magasin ka ɲi an b'u ɲininka n'o ko bɛ kɛ cogoya min na n'o tɛ n'an ye nin marali ta siɲɛ fɔlɔ in na e ko a tɛna kɛ ko dɔ ye o yɔrɔ la sun an cakɛɲɔgɔn an ye ɲɔgɔn faamuya sisan a ye min fɔ magasin ko la tiɲɛ tiɲɛ na magasin ba t'an fɛ yen mais an ka yɔrɔ kɛrɛfɛla la Jalo bɛ yen nɔ magasin ba b'o bolo peut-être an bɛ se ka aw ni anw an bɛ se ka jɛ ka se Jalo ma ka kuma ɲɔgɔnya fana kɛ pour que malo bɛ se ka mara ale fɛ yen yanni aw ma kɛ ka s'a ma o bɛɛ bɛ kɛ bɛnkan kɔnɔ ani yɔrɔ dɔ fana b'a la siko komi aw ko a bɛ na ni si ye yala san o san an bɛ si kura de san wa ou bien a bɛ kɛ cogo di parce que o fana f'an ka ɲininkali k'o la donc bɛɛ ye ɲininkaliw ye pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogo min bon malo fana Siwarna ye komi fɛn kura don an t'a dɔn a bɛ kalo hakɛ min kɛ ka sɔrɔ ka kan donc n'an y'o jate fana dɔn aw b'a ka malo sɔrɔ wagati min na Jalo ka magasin kɔnɔ an bɛ se ka kunnafoni d'u ma parce que waati b'a sɔrɔ an y'a bɛɛ kan o la fana a ye bɔrɔ ko kuma fɔ peut-être i bɛ taa sɔrɔ bɔrɔ ɲuman bɛ aw bolo an b'a fɔ sɛbɛnni bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ b'a ka sɛbɛnni kɛ mulu kan n'a sɔrɔ a kama ne a nana bɔrɔw nana anw b'a kan ka gosi ka don bɔrɔ kɔnɔ ka taa bila Jalo ka magasin na donc n'aw nana a b'a ka malo bɛɛ sɔrɔ yen a n'a ka bɔrɔw donc o bɛ kɛ ko nɔgɔma ye quoi mais magasin kɔni t'an bolo n y'a fɔ cogo min na f'an ka se magasin batigi ma o fana o yɔrɔ labɛn kɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ala sago a sɔrɔ. Président baasi tɛ a faamuyara mais Jalo aw ni Jalo de ye sigiɲɔgɔnma ye baasi tɛ o ni kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ aw ni Jalo de bɛ kuma parce que ni malo ma se anw ka magasin na a ma kɛ anw ta ye fɔlɔ n'a bɛ taa Jalo fɛ aw ni Jalo de bɛ kuma ka bɛn o bɛɛ musaka bɛ y'a kɔnɔ bon bɔrɛ fana baasi tɛ an yɛrɛ b'a bɔrɛw b'an bolo an yɛrɛ tɔgɔw b'a kan o tɛ baasi ye o bɛɛ n'a y'o bɛɛ jatew kɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ a bɛ bɔ malo sɔngɔ na
ani magasin ko bon ani Diallo bɛ se ka baara in kɛ fɔlɔ comme n ka gestionnaire bi yan n'an jɛna ni an ma tigɛ ɲɔgɔn na fiyewu magasin ko kɔni aw de bɛna ɲɛ mɔgɔw ma magasin na sigida la n'o tɛ aw mago tɛ jɔ maa na magasin ko la fiyewu détail tɔ di n ka gestionnaire ma. président a y'o min fɔ ni Ala sɔnna ma ni tɔnsigi nɔgɔyara ne yɛrɛ bɛ se ka taa o kunnafoni ɲini Diallo fɛ ka na fɔ ye o la n'o kɛra an bɛ sibiri ani muso kura wele ka fara an kan an ka hakili jagabɔ ko ka yan an ka se jama ma ka kunnafoni dafalen di. Donc comme un directeur y'a fɔ cogo min na ni malo ma se an ka magasin na a ma k'an ta ye fɛn fɛn ye lajɛni ye k'a fara ɲɔgɔn kan k'a don bɔrɔ kɔnɔ k'a taga don k'a taga bɔ et puis k'a charger an b'o bila a bolo kan n'an bɛnn'o la ne fɛ an bɛ se ka taga ɲɛfɛ. Bon sisan aw ka kuma na sisan n'an ye malo kani ka don bɔrɔ kɔnɔ ka don magasin kɔnɔ ka tila ka bɔ Diallo ka magasin kɔnɔ ka charger ka taa se fo aw ka yɔrɔ aw b'a fɛ an k'o bɛɛ donni ta jatigɛ o donni ka giri dɔɔni dɛ siraw man ɲi transporteur ka wari ka ca forow na to a dogu sara la dɛ n'an k'o yɔrɔ lajɛ. président e ma fɛn min prix fɔ fɔlɔ k'a bɛ taa dogi sara la e y'a jateminɛ e n'i ka ko charge de commercialisation ye jateminɛ k'o kan wa. a y'an ma jateminɛ kan nka an b'a dɔn n'a fɔra ko an ka transporter o tɛ an ka ko ɲɛdɔnlen t'o ye dɛ o de b'an siran. ne kɔni fɛ n'aw tɛ kɛ baasi ye aw ma anw bɛ se k'a kan ka don bɔrɔ kɔnɔ ka taa bila Diallo fɛ yen maintenant ka bɔ Diallo ka yɔrɔ la ka se aw yɛrɛ ma yen ka kɛ aw ka baara ye hakilila jiraw don. ok nka aw cakɛ ɲɔgɔn min an bɛna kuma d'a ma. comme n ka directeur ye prix ko fɔ a bɛɛ bɛ prix ko la fana ye tiɲɛ n'an nana da se prix ma ni an ka bɔ b'o la an n'o fɔ a ye donc yanni an ka se prix ma ne bɛ fɛ an ka kuma condition min a bɛ sara cogo di est ce que banque b'a bolo a bɛ baara kɛ n'a ye o est ce que a bɛ sɔn virement na ou bien fo warimugu de kana d'a ma. bon o yɔrɔ ye min ye sisan an kɔni fɛ komi ko daminɛ kɔni na a ka d'an ye warimugu kana d'a ma nana kɔfɛ sa an bɛ sɔrɔ ka don cikɛlaw ka banque la mais fɔlɔ la kɔni pour que an n'an ka membre an ka da ɲɔgɔn na a ka ɲi a ka na ni warimugu ye an ka bɛɛ ta ka da ka d'i ma o ye fɔlɔ ye maintenant kɔfɛ taalen ɲɛ sa an bɛ taa banque kan o kɔni y'an ka hakilina ye. mais o fɛnɛ farasi ka bon koyi. an ka warimugu transporter o farasi b'a la. Jara i b'a fɔ i ka agent ye président ma nin fɔ gansan n'i y'a ye an ye nin fɔ an ye degun dɔw de sɔrɔ ka d'a kan nin waati laban ninnu na musaka bɛrɛ t'an bolo tɔn kɔnɔ yaasa ni an y'an kan di nin ko ninnu na ka mɔgɔw sara yanni aw ka wari ka na o gɛlɛya kama an y'a ye an ni dɔw ka bɛnɲɔgɔnyaw la an ye gɛlɛya sɔrɔ ka d'a kan n'an y'an kan di waati min na an kan ka taa malo di sɔngɔ bɛ yɛlɛ sugu la o tuma makɔnɔni gɛlɛya kama dɔw b'u gɛn ka bɔ kɛrɛfɛ nka n'an ye jɛ in sɔrɔ teliya la an bɛ se ka mɔgɔw hakili sigi n'o ye o de y'a hakilina ye. donc ne bɛ na proposition min kɛ an bɛ risque partagé a ko k'a tɛ se ka transporter ka taa an bɛ na a ta a bara nka ne fɛ livraison kɔfɛ an bɛ chèque d'a ma a yɛrɛ bɛ taa toucher ka na n'a ye n'a sɔnn'o ma. donc sisan aw ka laɲini sa yanni aw ka na warimugu di anw ma fo anw yɛrɛ ka taa wari ta banque la ka na n'a ye. mais n'an m'o kɛ ni ne ye warimugu di n ka gestionnaire ma ni Tarawelelaka dɔ y'o minɛ sira kan dun o ye jɔnni ka kungo ye sisan donc Bira i b'a ɲɛfɔ i ka président ye an kɔni bɛ se ka wari in bila banque la u bɛ se ka taa ta ye comme fɛɛrɛw bɛ yen fɛɛrɛ caman bɛ se ka sɔrɔ aw bolo an na ta ka taa n'a ka dugu la. président tiɲɛla nin yɔrɔ in na u b'an ni tiɲɛ cɛ nin ko ka nɔgɔ Kaya Traoré denkɛ bɛ BNDA yɛrɛ la koyi ni Ala ma dɔwɛrɛ kɛ ni ne bɔra Diallo fɛ yen wulada in na sini sɔgɔma n bɛ taa kibaruya jɔnjɔn ɲini ale fɛ compte ko ninnu bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na
o la olu yɛrɛ bɛ se ka bilasirali kɛ mɔgɔ ninnu kan ka d'a kan waribontigiw bɛ baarakɛdaba ninnu b'u dɔn cakɛdaba ninnu on bɛ se ka damasiyɛnni dɔw kɛ ka ɲininkali dɔw k'u kan n'a ko jɛra o la an bɛ taa teliya la ka kɔnti dayɛlɛ ko Mamuru yɛrɛ bɛ ale ye trésorier a ɲɛw bɛ fɔ o la e n'ale bɛ se k'o baaraw kɛ joona an kana gɛlɛya dɔɔni n'o tɛ a ninnu bolo bɛ sɔn ka tila an na dɛ. Donc nin yɔrɔ nin na ni an ko k'an b'a lajɛ an bɛnna mun kan an kɔni bɛna na Jalo ka magasin na ka na malo ta o y'an ka charge nka an fɛnɛ tɛ sara kɛ warimugu la a bɛ n'an fɛ so an bɛ virement bancaire kɛ walima an bɛ chèque d'a ma mais mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ n'a ye malo ka don a n'a sara a tɛ tɛmɛ semaine kelen kan. Est-ce que a sɔrɔ la malo donni ani wari sara a tɛ tɛmɛ semaine kelen kan o ka ɲi parce que an ɲɔgɔnna usine bɛ yen min bɛ malo sɛnɛ kɔnɔ malo yɛlɛma kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ semaine kelen to o si fɛ minimum kalo kelen de b'a di nin fɛnɛ ye an ka avantage ye fond de roulement b'an bolo warimugu b'an bolo ka malo san sans problème. O y'a sɔrɔ an y'a peser an ka bascule la an bɛnna poids min kan o bɛ yen o y'a sɔrɔ office moyen bani fana ye papier kɛ k'a fɔ an ye sumaya hakɛ min fɔ o de don wa malo wɛrɛ ti bɔrɛ ninnu kɔnɔ o y'a sɔrɔ an y'o gafe sɔrɔ o si tɛ ko mɛnta ye tile dɔgɔkun kelen yɛrɛ a b'o fɔ de komi layidu ko don n'o tɛ a ka ca Ala fɛ tile 3 aw ka wari bɛ don aw bolo. O ye ko telima ye an b'o ko la. Voilà ni nɔgɔ parce que ni ye 100 kilo bɔrɛ ta nɔgɔ min bɛ ye malo bɔrɛ na a ma kan ka tɛmɛ kilo 1 kan yarɔ an kɔni an tɛ fɛ ka tɛmɛ o kan n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn a valeur bɛ tigɛ ka bɔ prix la ani fana sumaya ni malo min yera ko a sumaya ka ca ni an ye 100 sara da bɛ sumaya kana tɛmɛ 14 min kan 14 min kan n'a tɛmɛn'o fana kan dɔ bɛ bɔ o fana bɛ bɔ prix la donc baara an b'a aw dusu suma an fana jigi bɛ aw kan aw k'an dusu suma ko in bi o cogo la an jigi bɛ ɲɔgɔn kan. Hakili o yɔrɔ in man kan ka kɛ gɛlɛya kɛ komi an y'a fɔ cogo min na moyen bilasiralikɛlaw bɛ yen k'an bilasira malo kɛcogo ɲuman na hakili n'an n'olu ka jɛ ka baara kɔnɔna na i bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye an ka kan ka se k'u bɛɛ labato parce que bɛnkan ye mun ye aw mago bɛ fɛn ɲuman de la pour que a bɛ taa di minnu ma olu k'a fɔ ninnu nana fɛn ɲuman feere aw ma anw mun fana b'a ci kɛ a ka ɲi aw fana k'a fɔ an taara nin dugulamɔgɔw na u nana ni fɛn ɲuman ye ka d'an ma voilà donc an ka baara ye o de ye donc sisan a ye fɛn fɛn fɔ anw yɛrɛ bɛ gɛlɛya an yɛrɛ kan pour que an bɛ se k'o respecter pour que jɛ ka baara a ka kɛ jɛ ka baara kuntalajan ye a kana kɛ an y'a daminɛ bi sini a jara o t'an ka laɲini ye donc walasa komi moyen bani mɔgɔ bɛ n'an bilasira hakili la u b'an bilasira bɛɛ la an yɛrɛ b'a kɛ cogo bɛɛ an ka membre bɛɛ ka u ka conseil suit a daminɛ fo ka taa se a laban ma. Président hakili to n bɛ nin yɔrɔ hakililatigɛ di PDG ma anw tɛ maa kura ye baara in kɔnɔ anw ye malo feere PAM ma k'a feere OPAM ma hali kɔsa in na kura rouge mɔgɔw ye malo san anw bolo an n'olu bi baara min kɛ olu bɛ na n'u ka gafe de an'u ka exigence u b'u ka o ko ninnu gɛlɛya an kan wa an yɛrɛ kɔnɔ président min filɛ nin ye an m'a ta ten dɛ Kulubali ye danaya ye wa a yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ lajɛ ka an fɛ pour que ko in ka ɲa wa an ka baara kɔnɔna na an bɛ bɛɛ de bila a jɔyɔrɔ la ni président ye aw ye danaya sɔrɔ nin dɛ n kɔni bɛ min f'i ye PDG i bolo sɔgɔ nin na bɛɛ bɛ nin dɔn donc a y'a hakilila tigɛ o la pewu aw ye bilasirali min kɔni fɔ n'an y'o sɔrɔ ni Ala sɔnna ma aw tɛ nimisa la. Bina o kɔni o diyara an ye trop bon ne yɛrɛ an ɲɛ bɛ n ka gestionnaire min na nin ye kalan min kɛ nin ye tubabu jamana bɛɛ kalan kɛ maloko ta sira wa ni a ye baara daminɛ ni nin ye don o don
aw ni pamutina barake bile aw ni opamuti barake na ani ne ka société barake ana do ko malo sarama ma o ma mi ka malo firi malo sarama ma nti ay yera fote de mais mbi ka a hakli sigidi nga gestionnaire ne ni boy jamana de lagana mba bo yoro mi do mi tubabu kuma so fi donc angoni ma nyuma bi ebula bi ne bulu bara bi ni président an ye ka kuma faamuya an ye kunnafoni sɔrɔ i ka gestionnaire kan parce que baarakɛ ɲɔgɔn y'a fɔ k'a ye kana bukaw ɲininka u ye min fɔ an ɲɛna hakili la o ye somɔgɔ sama bɔ. Ok, donc ne kɔni fɛ sisan furu sera cɛncɛn ma an bɛ kuma prix kan parce que kuma caman fɔra dɛmɛ min ka kan ka kɛ jɛn kɔnɔ malo bɛna sɛnɛ cogo min na an bɛ qualité min fɛ a bɛna bɔ cogo min na an kumana o bɛɛ kan nka sisan an bɛna bɛn ko kelen min na o de ye prix ye ne a kɔni ko k'a t'an ka malosiya sɛnɛ nka an bɛ baara kɛ ni mɔgɔ mun ye an b'a san mɔgɔ mun fɛ bolo o bɛ a d'an ma 40 kilo kelen. 40 kilo kelen. Awɔ. O y'a farama ye. 40 farama. Farama. An b'a fɔ min ma ko malo farama. 40. I ne ka président a t'o yɔrɔ lajɛ dɔɔni a bɛ n'a fɔ 40 kun surulen don dɛ. Parce que aw ye ni ko a kun surulen don baara min b'a kɔnɔ aw yɛrɛ ko a ka kɛ qualité ɲuman ye suivi baara caman b'a la a ka kɛ ka ɲɛ bin kana k'a kɔnɔ donc n'i y'o jateminɛ exigence min b'a la donc an k'a lajɛ 40 kun surulen don dɔɔni i ni ka président a ye ɲɔgɔn lajɛ. Mais a bɛ dɔ de fɔ sisan kɛ. A fɛ joli bɛ bɛn a ma. An kɔni ye kunnafoni minnu ɲininkali mun kɛ parce que n y'a fɔ cogo min na cɛ ka baara don an y'an ka coopérative membre ɲininka olu ko sisan sugu bɛ cogo min na badi kɔni a 50 de ka ɲi. Kulubalikɛ. Naam. An ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ parce que mɔgɔ min bɛna hakɛ dɔ san i y'a faamu ani mɔgɔ min bɛna si d'i ma ka engrais d'i ma ka kalan k'i kun bon ne fɛ an ka lajɛ n'an sera ka bɛn 40 na dɔw ka ca san nataw la ko yɛlɛma caman bɛ se ka kɛ mais n'an sera ka n'an ye prix yɛlɛ ten an fana bɛna taa labɛn an fana bɛna kan ka taa feere yɔrɔ wɛrɛ de an fana bɛ tɔnɔ ɲini de la koyi. Mais il y a fɔ cogo min komi a ye maa ladiriw ye i yɛrɛ ka jarakɛ y'i tanu kosɛbɛ donc anw dun fɛ ni kulubalaka tɛ kuma fila fɔ o tuma an bɛ dɔrɔmɛ 2 fara 40 kan n yɛrɛ b'o ɲini ka gestionnaire fɛ an bɛ 2 fara kan gestionnaire 2 fara 40 kan. Président an y'a ka kuma faamu aw ye 2 fara anw yɛrɛ tun b'a fɛ ka komi an y'a fɔ ko daminɛ don an yɛrɛ tun ko 50 an tun bɛna dɔɔni bɔ a la ka kɛ 46 ye e ko 42 an ma ɲɛ ɲɔgɔn na e ka dɔɔni fara an bɛ sɔn k'o ye. O baara caya. N'o baara caya. A caya. A cayara. Bari ko caman bɛ sanni kɔfɛ a kana ɲinɛ o de kɔ. An bɛna transport san an bɛna taa bayɛlɛma mɔgɔ de b'an bolo an b'o sara kalo o kalo o ye baara k'an fɛ usine courant sara bɛ yen an bɛ tila ka an ka chaîne yɛrɛ de transformation a bɛ courant min jɛni kalo kɔnɔ a bɛ taa 4 millions na donc ka la o kan n'an yɛrɛ y'an ka coût de transformation jateminɛ a bɛ taa 30 jate la. An bɛ tila ka malo kilo feere mɔgɔw ma 80 kɛra komi an ka marge bɛrɛ t'an bolo i m'a ye donc hali bi a b'a lajɛ. Président a ye min fɔ a bɛ yeli kɛ dɔɔni nka
on fana n'an bɛ sɔngɔ sigi an t'an kunkolo jan ka sigi aw bɔ ko fɔlɔ la yan nɔ an yɛrɛ n'an ka bilasiralikɛbagaw de sigira k'an ka musakaw jateminɛ k'an ka bɔtaw ni dontaw bɛɛ lajɛ n'a bɛ fɔ ko compte d'exploitation anw bɛ sɔngɔ sigi n'o de nka ka kɛɲɛ ni ne yɛrɛ ye lahalaya ɲuman ni mankutu ɲuman min bɛ aw la o de la ne yɛrɛ ko président ma a k'a digi a yɛrɛ kan dɔɔni a ka magaya sinon an ye lajɛba min kɛ assemblée la u y'a yira ɲinan k'a fɔ ni 50 tɛ u t'a di i m'a ye an ni usine tigi dɔw yɛrɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na Sibiriba yɛrɛ bɔra yan nɔ ale ye sannikɛlaba ye a bɛ malo san an bolo an ban'o fana bolo nka ka kɛɲɛ ni aw bɛ fɛ ka baara min fara aw ka baara in kan n'o ye kalan ani ka kɛfɛnw d'an ma ani ka nɔgɔ d'an ma tiɲɛ yɛrɛ la ne de ye président Jala min a k'a lajɛ hali bi a ka a jateminɛ dɔɔni pour que misiden kana jɔ piriminɛ kana lankolonya nka aw fana k'a lajɛ a k'a lamaga dɔɔni. D'accord, a faamuyara. Tɛ baasi ye na an bɛna lajɛ sisan an bɛna 45 la bon komi Kulubalikɛ pusera an yɛrɛ an bɛna 45 la pour que an bɛ se ka baara lataa parce que an ɲɛla lataa an bɛ min fɔ aw ye baara in ni baara in bɛ kɛ bɛnkan kɔnɔ an ka bɛn kelen ma an ye min bɛɛ fɔ n'a b'a bɛɛ bɔ a waleya la ni a ye tonne 3000 in di ni aw tilala ka tonne wɛrɛ kelen o kelen fara a kan an bɛ dɔrɔmɛ 3 fara o kan an b'o ta 48 cikɛla ka pɛridi o tɛ anw arrange o cikɛla ka pɛridi anw t'o fɛ fɛ an ye jɛɲɔgɔn min ye anw tɛ sɔrɔ an tɛ damu an ka sɔrɔ la fiyewu fa ni maa min jɛra an ka dɔn k'o fana ye dɔ sɔrɔ donc i k'a fɔ i ka Kulubalikɛ ye n'an kɔni ye prix f'a ye dɔrɔn a k'a dɔn fɛn min an bɛɛ ka bɔ bɛ min na an b'o de kɛ n bɛ kuma di n ka gestionnaire ma a b'a condition tɔ fɔ parce que nka a b'a la parce que an ma kuma bɛɛ fɔ an sigilen sisan a man kan ɲɛfɛ an ka taa fɔ ɲɔgɔn kɔ o ma ɲi jɛ la ni malo dafalen ma don dun an ni aw ye bɛnkan min d'an ma n'an ma malo sɔrɔ a sɔrɔ waati la dun an bɛna mun kɛ parce que an bɛna courant de labɛn an bɛna mɔgɔw baarakɛlaw de ta k'u bila an bɛna bɔrɛ hakɛ dɔ de san an bɛ mobiliw de wuli ni olu nana déplacer gasoil kɛra la chauffeur wulila u taara sɔrɔ malo min kan ka na o ma dafa bon an bɛna o ko kɛ cogo di. président n bɛ min f'i ye o yɔrɔ la komi an y'a fɔ cogo min na cɛ ka baara don bɛnkan don an kɔni bɛ min ne kɔni bɛ layiru min di aw ma an ni aw an mana bɛn fɛn o fɛn kan an b'an digi an ka membre kan o bɛ bɔ a sira fɛ fo ka bɔbali ɲɛ bɔ a fɛ i kana jɔrɔ o la fiyewu n kɔni b'o layiru ta ka di o la ne kɔni tun b'a fɛ sisan dɔrɔmɛ 1 kɔni o kana n'an cɛ ni sigi bɛ se ka turu ka bɛn 6 in na o la 40 ani dɔrɔmɛ 6 mais k'a fɔ ko a ye hakɛ min fɔ k'u bɛ majɛ kana jɔrɔ o la fiyewu. an bɛna dɛmɛ min k'a ye a kana ɲinɛ o kɔ a ko k'a bɛ tonne 6 la an bɛ layidu ta ye a bɛ si mun fɛ a bɛ engrais mun fɛ o bɛɛ bɛ na wagati la ne y'a dɔn tonne 6 a bɛ bɔ a ka dɔɔni fara a ka sɔrɔw kan o la sisan ne b'a deli an ka t'o kan collaboration daminɛ de don ko caman b'a kɔnɔ a bɛna kɛ a bɛ se ka tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ donc ne kun b'a ɲini n'a fɛ a bɛ kari dɔrɔmɛ 1 kɔ a kana t'o kan tiɲɛ. n dɔgɔ Jara vraiment an bɛ nin bɔ baara cadre kɔnɔ e ni ne kɔni an ye tiga kelen kɔnɔ kisɛ de vraiment ne bɛ n digi e kan parce que président filɛ ka fɛn min fɔ n'an bɔra o kɔnɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye nka ko daminɛ don i ye kuma dɔ yɛrɛ fɔ an bɛna hakili don yɔrɔ ɲini a kɔnɔ kosɛbɛ o bɛna kɛ sababu ye an ka tɔnden dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu tun ye ŋaniya wɛrɛw ta n'an bɛ se k'o sama ka d'a kan a y'a jira n'an tɛmɛna fɔlen kan an mana tɛmɛ o ka sɔngɔw bɛ labɛn nka nin fɔlɔ in na fɔlɔ komi bɛnkan ka gɛlɛn a y'an jija an ka to 6 in na 46 in na ne yɛrɛ bɛ n digi ka balimaya yɛrɛ la i ka sɔn. ayi ne yɛrɛ o tɛ o problème tɛ yen ye o ko bɛ yɔrɔ min baara daminɛ don n ka gestionnaire bɔra ka jate bɛɛ fɔ OMB bɛ déplacer u bɛna taa hali OMB hali n'u ma wari ɲini an fɛ an na musaka bila u ka dispo parce que an bɛna baara min ɲini u fɛ baara wɛrɛ b'u bolo min t'anw ta ye o
amena deme doyi pour que mais a deme na fa outai shi be sa yoro mi aboko kakana amena war jemi ta bangla ambi tono de sarala mais ambe ni bege ka aw lakana di mais awon fe na aw sera ka lage mo be kalandima ali aga lage aga soro bi yele parce que aw be engrais bore woro de do aga malo variété doyna mais on tane amna bore nani de do donc arrangement ton kele nit la de faraga hectare la et puis ambe bore bo ambe ta fa ga yoro la ayre ba do aga sramay bon amana gela ambulu do ni tala fana mana gela abi gela isinma mais ne fait ou te problème abi gestionnaire bi do la gala ok donc président yi kuma mi fo an jena nay voilà an jena nay ko damene do ni ya ko ni do fa ay hake mi na fe ni ante manoka do bi fara wari kan voilà akilla amena se be du barama pour que am se kan na faso to ani awgani be wani jara min filɛ ni ye sɛgɛsɛgɛliw k'a kan ma ladamunen don wa vraiment a bɛ sɛnɛkɛla fɛ kosɛbɛ ɔ ka d'a kan ne n ye kow ɲɛɲini n kɔrɔkɛ min bɛ Siramamugu la jaa a ba n'o balimamuso bɛɛ ye maa kelen ɔ jara nin an bɛ tila k'o sokɔnɔ kuma ne ye sɛnɛkɛla den ye o yɔrɔ a ma kan ka tiɲɛ an tun tɛ se k'e dɔn parce que i mɛnna kɔfɛ awɔ n'i bɔra farajɛla la hali bamanan ma tilen kosɛbɛ i b'a ye o de b'a kɛ wa o de b'a kɛ quoi président ne hakili la o ye min fɔ a bɛ kalan kan nka ne bɛ min ɲini u fɛ sisan baara in kɔnɔ an fana bɛ tɔnbaw de kɔnɔ ɔ sisan an b'a ɲini u fana fɛ an bɛna bɛnkan sɛbɛn min kɛ an ka malo mɔnɔ tɔnba min bɛ n'o ye interprofession ye ɔ ale fana da ka se ka don ko in na pour que jateminɛ minnu bɛ k'a kɔnɔ ani olu bɛ se ka wuli ka jɔ minnu kɛ ka se kɔden yɔrɔ ka sɔrɔ an fana la ka d'a kan n'i bɛ don ko kura la i k'i sen kelen to kɛnɛ ma ɔ i b'o ɲini u fɛ n'u bɛ sɔn ok o tɛ baasi ye ne fɛ o démarche yɛrɛ bɛ bɔ a fan fɛ ka caya a de bɛ gɛrɛ a ka interprofession na ni an bɛ se ka collaborer cogo min na an ka kan ka min kɛ an ka jɛ kɔnɔ olu bɛna a farafasiya ye donc ne fɛ an kɔni bɛnna point bɛɛ kan maa wɛrɛ tɛ yen donc ne bɛna contrat de kɛ k'a d'a ma mais min ka di ne ye a ye min fɔ a ye kɔsigi di a ka tɔndenw ma ni contrat kɛra a bɛ a fɔ tɔnden bɛɛ ye min bɛ contrat kɔnɔ pour que o bɛɛ k'a dɔn o bɛ donna min na o kɔfɛ don n'a yɛrɛ b'a fɛ an bɛ déplacer ka taa baro kɛ n'a ye o tɛ baasi y'an fɛ o tɛ ban an ka ko la chaque mois kalo o kalo ne ni n ka DG an bɛ mobili de kɔnɔ an bɛ sira kan terrain kan an bɛ taa sɛnɛkɛlaw fɛ an bɛ baro kɛ n'o ye degun o degun bɛ yen degun wɛrɛ bɛ sɔrɔ an ma min kuma fɔ yan o bɛɛ an b'a lajɛ an bɛ se k'o lalaga ni ɲɔgɔn ye cogo min na donc an bɛ a résumé an ko k'an mako bɛ tɔni 30,000 a ko k'a bɛ se k'o di a ko ko ga an bɛ siya min fɔ o t'a bolo an ko k'an bɛ siya d'a ma an bɛ tila k'an gɛrɛ fara o kan an ka partenariat ni OMB o bɛna kɛ sababu ye a bɛna lɔnniya sɔrɔ ka taa a ka siya sɛnɛ na an ye min fɔ semence ani engrais o tɛ gansan ye a bɛ tila ka a bɛ calcul bɛ kɛ a bɛ bɔ a feere yɔrɔ la a ko a tɛ se ka na ni malo ye fo an fɛ yen a bɛ fɛ an ka n'a ta Diallo ka magasin na ko magasin baba b'a bolo a bɛna o démarche kɛ mais magasin bɛ an ka charge la an b'o fara an ka kow kan o kɔfɛ dun min ye collecte ye k'a ta k'a lajɛ fo magasin na o ye a ka kungo ye emballage an b'o d'a ma min ye saki o kɔfɛ dun min ye sara ye an ko k'an tɛ se ka déplacer ni wari mugu ye aw kɔni ko k'o ka d'a ye mais a bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka compte yɛlɛ banque la an bɛ virement kɛ walima an bɛ chèque d'a ma a bɛ taa toucher an ko k'an mako bɛ malo qualité min na min ɲigili ma tɛmɛ 14% kan et puis 100 kilo bɔrɔ kelen na kilo kelen nɔgɔ man kan ka tɛmɛ o kan sinon a bɛ bɔ malo prix la an bɛnna prix min kan o ye 40
ani duuru wɔɔrɔ tɛ dɛ duuru ne kɔni fɛ an ka bɛnkan de ye sɔgɔmada nin na ani ce ani baraji donc an bɛ ɲɔgɔn wele merci beaucoup. Jara kolokolo i kana taa ten dɛ i ka tɛmɛ awɔ n bɛ se so a ye tɛmɛ so ok an bɛ tɛmɛ so non le gestionnaire il est efficace on tire les leçons avec ça. Voilà, venez, on va donner les leçons. Ok. On va les leçons nous tirer. Bon, moi, oui, j'ai un contrat positif.